Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Alamusai utukalo tile 31 san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la aw minnu b'aw sigi sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ne ka an ka kunnafoni ka o lajɛ kunnafoni min n'an b'a lase aw ma tɛnɛ fo ka taga se juma ma Mali kunnafoni.net a jabarani sanfɛ ka taa se Mali kunnafoni show jabarani o ma an bɛ aw fo la danti foli min na an ka tunganage minnu bɛ yen nɔ ni olu sigilen bɛ an ka jamana ale kɔ kan Senegal, Burkina, Côte d'Ivoire, Congo, Gabon o n'a ɲɔgɔnna caman an bɛ foli belebeleba ta ni ka lase aw ma kunnafoni ale waati selen ni a y'o bisimila. Kunnafoni daminɛla bi kunu utukalo tile 30 san 2023 kalo gɛlɛndinɛ tigilamaw ye mugujugu 5 ni ka o fili ka taa Tɔnbɔkutu pankuru jigiso o kɔnɔna la seerebolomaw olu y'a yira k'a fɔ ko ala ko maa kɔni ma bɔnɛ ani na wa maa fana ma jogi o kɔnɔna la ko Tɔnbɔkutu yɛrɛ dugu kɔnɔna la ko nin ye a siɲɛ 2 de dɔgɔkun kelen o kɔnɔna la ni kalo gɛlɛndinɛ tigilamaw kɔni mugujugu ni ka o fili ka taa Tɔnbɔkutu dugu o kɔnɔna la ni wagati ɲɛkɔrɔla in fɛnɛ na kalo gɛlɛndinɛ tigilamaw kɔni mugujugu jan ni ka o bila an ka fintigilakaw ɲɛ min n'a kɛra sababu ye ka maa caman ni ka olu bɔnɛ o ni na maa dɔw yɛrɛ b'a la olu ye fintigi gansan maaw ye o kɛra tarata tɛmɛnen o la o kɛra dugu min na sa o de ye Tilen gare ale ni Songo gare dugu o ye ni dugu kɔfɛlen ninnu bɛ Baɲangara o mara la seerebolomaw olu y'a yira k'a fɔ ko an ka fintigilakaw kɔni ye ni maa ninnu ni ka segin kɛ o ma ka tila tuguni ka dankari u ka bunahadamadenya la maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na kalo gɛlɛndinɛ tigilamaw ta fanfɛla la halisa maa da hakɛ kelen yɛrɛ ma se ka fɔ maa minnu tora a la. An bɛ to an ka camancɛ bolo kunnafoniya fanfɛlaw la hali sisan maa caman de kɔni bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ka u kunda fangaso kan fangaso ale bɛ san o mara la u kɔni ɲininkara sa kun min na u bɔra u sigiyɔrɔ la u y'a yira k'a fɔ olu bakun tɛ foyi ye u sigiyɔrɔ la k'a sababuya kɛ lakanabaliya o de ye u bɔ u sigiyɔrɔ la min ni kalo gɛlɛndinɛ tigilamaw kɔni bɛ ka bagabaga ta ka u sɛgɛrɛ sanga ni waati u ka dugu olu kɔnɔna la o waati kelen fɛnɛ na dugu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ Douentza ni Gao ni ɲɔgɔn cɛ kalo gɛlɛndinɛ tigilamaw kilen do ka nin dugu kofɔlen ni ka ale tigɛ dugutagalaw la kabini juma tɛmɛnen o kɔnɔna la a yirala bolimafɛn bolilaw fɛ k'a fɔ ko kalo gɛlɛndinɛ tigilamaw kɔni bɛ ka u lasegin ka u bɔ u ka dugutaga siraw olu fɛ bolimafɛn bolilaw olu ye welewele ta ni ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma k'a yira k'a fɔ k'u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka dankari ni waleya jugu min ni kalo gɛlɛndinɛ tigilamaw bɛ k'a kɛ u la. Jamana fila ni o ye Mali ni Burkina Faso ye ni dugu kofɔlen fila ninnu kɔni kelen do ka u bolo ni ka u di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka kalo gɛlɛndinɛ tigilamaw ni ka olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamanaw olu kɔnɔna la kalo gɛlɛndinɛ tigilama minnu kelen do ka u daga an ka jamanaw kɔnɔna la a bɛ san caman bɔ nin wagati in na Burkina Faso kaw ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o y'u ka état major général ye n'o ye colonel major Célestin Sembore ale kɔni nana an ka jamana o kɔnɔna la u ka jamana ɲɛma ale ka ci fanfɛ o na kun ye fɛn min ye sa o de ye ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma ni ka
ka o tɔ sinsin ni jamana fila olu ni ɲɔgɔn cɛ. Sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 9 tɛmɛni ni sanga 50 ye wagati min na wele kɔni bila tasuma fagalaw olu ma kɛrɛnkɛrɛnnena sa AC 2000 tasuma fagalaw ka sababuya kɛ camion citerne ni ale bɛ taji kɔni ta ka taa n'a ye taji bila so olu la ale de kɔni tagatɔla taji ni ka o bila bolimafɛn kɔni falen taji la tɛntɛntɛ ale kɔni de dafirila fintigilakaw olu nana ni kana yɔrɔw ka olu lamunumunu ka sababuya kɛ taji kɔni ale tun bɛ se ka tiɲɛni ni ka o kɛ nka ni wagati na maa kɔni ma bɔnɛ ani na maa kelen de bɛ yen nɔ o jogina u y'o ta ni ka taga ni o ye labitaniso la ka ladɔniya k'a fɔ ko taji in kɔni tun falen don fɛn min ye taji litiri ba 45 de la. Usine mena kɛ sababu ye ni ka situlu dilan ka tila tuguni ni ka kɔri ba yɛlɛma ka kɛ tulu ye ka tulu fana ka o kɛ tiga tulu ye usine mena o kɛ sa ka tila tuguni fana usine mena kɛ sababu ye ni ka safinɛ ka o dilan usine mena kɛ sababu ye ka bidon dilan ani bagan dumuniw an bɛ se k'a fɔ ko ni usine mena kɛ sababu ye ni ka kɛ baarada 6 bɔɲɔngo o de ye projet kelen o kɔnɔna la an ka dolancilaba ni o ye Seydou Keita ye ale de kɔni kɛra ni usine belebele o sababu ye Seydou Keita min ni a ye musaka min don a la o de bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 12 la a ka dolanci sɛgɛnna fiɲɛ bɔ o kɔfɛ. Kabi dɔgɔkun daminɛ na an ka jamana marabagaw olu y'a yira k'a fɔ ko an ka bugunatigɛ sɛbɛn ni o ye carte biométrique ye ale kɔni baara o banna an ka jamana o kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna faaba kɔnɔna la yan nɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni ye bugunatigɛ kɛ ko olu ka taa ka t'u ka bugunatigɛ sɛbɛnw ni ka olu labɔ ka sababuya kɛ ko a bɛɛ lajɛlen o labɛnnen don segukaw fɛ yen nɔ ka na se an ka faaba kɔnɔna la dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu ma bugunatigɛ olu bɛ ka u ta ni ka o makɔnɔ dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ olu y'a yira k'a fɔ ko olu ka bugunatigɛ sɛbɛn bɔra ko nka u yɛrɛ ma se ka sira sɔrɔ fɔlɔ ni ka taa u ka bugunatigɛ sɛbɛnw ni ka olu labɔ maa dɔw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ k'a bɛ waati caman bɔ kalo 3 bɔɲɔngo ale kɔni ka bugunatigɛ olu kɛra nka a ma se ka bugunatigɛ sɛbɛn ni ka o sɔrɔ ka sababuya kɛ bugunatigɛ sɛbɛn yɛrɛ ale ma bila sen kan ni wagati in na maa dɔw bɛ yen nɔ olu kɛlen don k'a yira k'a fɔ ko ɲagami bɛ u ka bugunatigɛ sɛbɛnw na ko ɲɛ ma se ka sɔrɔ olu yɛrɛ dɔw la fɔlɔ. An bɛ taa Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Gumara Rusa Mohamudu Almahadi Mayiga ale kɔni jasora karogɛrɛn jinɛ tigilamaw olu fɛ utukalo tile 29 san 2023 wulafɛ nɛgɛ kaɲa 18 o wagati nin cɛba in yɛrɛ kɔni ye kalanso o ɲɛma ye a yɛrɛla a cakɛɲɔgɔn olu fɛ k'a fɔ ko nin cɛba in kɔni ale ye jasora nin wagati na ɲininiw olu bɛ senna wa dɔwdenw yɛrɛ fana bɛ senna walasa a bɛ se ka ye hɛrɛ ani baden o kɔnɔna la. Kiri tigilama ni o ye Sheikh Mohamed Sherif Kone ni ale ye kiri tigilamaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu o ɲɛma ye a yirala k'a fɔ an ka jamana marabagaw fɛ ko ale kɔni gɛnna ka bɔ a ka baara o la k'a sababuya kɛ ko a y'i sen don politikimaw olu senna a gɛnna utukalo tile 29 san 2023 a ka sɔrɔladonba ni o ye Maître Tapo ye Maître Tapo yɛrɛ ye ministre kɔrɔ ye an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ a ɲininkala kunnafonidilaw fɛ a kɔni ye nin kunnafoniya ni ka ale tiɲɛtigiya k'a fɔ ko Sherifo Kone kɔni ye ale kɔni gɛnna ka bɔ a jɔyɔrɔ o la. An bɛ taa kɔ kan kibaru la an bɛ taa Burkina Fasokaw ka jamana o kɔnɔna la dɔgɔkun tɛmɛnen Niger jamana marabagaw olu y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ni Burkina Faso jamana kɔni yamaruyala ka fintigilakaw bila ka taa u ka jamana o kɔnɔna la walasa ka taa dɛmɛ don u ma ni CEDEAO kɔni ye bingani wale ta ka u sɛgɛrɛ Burkina Faso jamana marabagaw kunu arabadoya la olu ye sigili kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ka o kɛ ni o y'u ka conseil des ministres ye o kɔni a yirala k'a fɔ ko fintigilakaw kɔni bɛna taa Niger jamana o kɔnɔna la walasa ka se ka taa dɛmɛ don Niger jamana o ma. An bɛ taa Gabon Ali Bongo dan sigira ale ka fanga la fintigilakaw olu fɛ o fintigilakaw kɔni bɔra jabaraso la k'a yira k'a fɔ ko Ali Bongo kɔni ko baasi foyi tɛ a la k'a sababuya kɛ ko a bɛ lakɔlɔsili o kɔnɔna la Ali Bongo n'a ka denbaya ka taga se a ka dɔgɔtɔrɔw ma olu kɔni kelen don ni ka a lamini nin wagati in na ko a denkɛ dɔ kɔni bɛ yen nɔ u ye tɛgɛ da denkɛ in kan k'a sababuya kɛ denkɛ in kɔni ko ale ye janfa juguba ta ka jamana ni ka o sɛgɛrɛ a ma da o dɔrɔn ma dɛ a tila tuguni ni ka yuruguyurugu ka o fana ta ka ɲɛsin jamana ma a facɛ ni ale de kɔni tun ye o ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛnnen a ye o ka bolonɔ bila ni ka o kɔni ka o fɛnɛ ko o yɛlɛma kɔ o ka ta ye min n'a kɔni tun bɛ walajugu caman ni ka o kɛ n'o ye nin wagati na ale fana bɛ kiri tigilamaw olu ka bolo kan.
hali kunnafoni jabaran na jabaw aw kulo garze kɛra ni kunnafoni damadamani bi k'a da kelen la bɛɛ lajɛlen kulo kan bi alamusa donya in na tunga lafiya di anw ka kunnafoni jukɔrɔma don ba e maa min bɛ yen nɔ k'i mago bɛ terrain na terrain bɛ tunga lafiya mɔgɔw bolo banakɔrɔninkaw fɛ yen nɔ terrain kelen la bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15/20 sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo euro wari 570 ani 7 bɛ kalo 10 ani 2 ma ni o ye san kelen walima kalo 18 euro wari 380 ani 2 ni tilala terrain sarali la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan